Oni yantuma ayo bismillah MSTV sanfɛ foli an ta noban kan bagana lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan bi ye tarata ye novembre kalo tile 4 san 2025 ako dɔn kibaru ni o wagati seli sananga da se an bi kunnafoni ba mani ka olu da kulo kan an bɛ hakilinaji ka bɛ se kan tɛmɛ ni kunnafoni kan ni na carilen ni ka hakilinaw di hakilinaji yɔrɔ la wali kɔfɛ bi kunnafoni ba min bolo ni ka olu da kulo kan dɔw bɛ tali kɛ Kunu tɛnɛ novembre kalo tile 3 san 2025 an ka Mali état-major général des armées ale bɛ communiqué min kɔnɔna état-major bɛ laseli kɛ ko karido novembre kalo tile 2 san 2025 kan ka Mali fintigilakaw ye opération ba dɔ kɛ Buguni région yɛrɛ kɔnɔna na opération min yɛrɛ kun kɔnɔna na an ka Mali sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw kɔni y'a ye k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni banbaci walimaw ye k'u dagasigiyɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔni bɛ nin région kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna na o de kɔfɛ nin opération ba in yɛrɛ kɔni kɛra opération min kɛra sababu ni ka dimi juguba yɛrɛ de kɔni don banbaci walimaw la ni région kofɔlen kɔnɔna na ko juma tɛmɛnen octobre kalo tile 31 san 2025 maa marimafɛntigi dɔ n'u yɛrɛ kɔni ma lakodɔn k'u taara binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin kari dɔ yɛrɛ kɔni ma kari min kun bɛ Keleya ni Suluba localité yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ko min yɛrɛ kɔni ni maa marimafɛntigi yɛrɛ kɔni u nana kari kofɔlen yɛrɛ kɔni lajɔ ka kari mɔgɔw yɛrɛ kɔni ka minɛnw bɛɛ lajɛlen woloma ka taa n'u ka nafamafɛnw bɛɛ lajɛlen u fɛ yɔrɔ la yɔrɔ min ma lakodɔn an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko weekend tɛmɛnen yɛrɛ kɔni an ka Bamako commissariat caman kɔni u bolo di ɲɔgɔn ma ni ka baara yɛrɛ kɔni kɛ ɲɔgɔn fɛ baara min yɛrɛ kɔni kɛra sebaya bɛɛ bolo ka ka baara in yɛrɛ kɔni kun cɛra ni maa caman yɛrɛ de kɔni minɛlen minnu yɛrɛ kɔni kun ka baara ye ni ka carburant yɛrɛ kɔni détourné ka taa feere yɛrɛ de kɔni ko ni maa minɛlen nin yɛrɛ kɔni na yirala k'a fɔ ko station gérant bɛ a la pompisiw b'a la fo ka taa se camion citerne bolaw yɛrɛ kɔni kan ko bolodara ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kan ni opération ba in yɛrɛ kɔni sen fɛ ko juma tɛmɛnen octobre kalo tile 31 san 2025 Buguni office standard de stupéfiant ni cakɛda ye an ka Mali jamana kɔnɔna na minnu ka baara bɛnnen don ɲɛnaminimafɛn donni kɛlɛli ma ni ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na hɛrɛ k'a fɔ ko Buguni OCS maaw yɛrɛ kɔni opération ba dɔ kɛ don kofɔlen na ni région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko opération yɛrɛ kɔni kɛra sebaya bɛɛ bolo ka da ka opération yɛrɛ kɔni senfɛ u sera ka u bolo da kusi ni o ye ɲɛnaminimafɛn dɔ yɛrɛ kɔni u sera ka u bolo da o caman yɛrɛ kɔni kan ni o gida bɛ taa fo kilogramme 4 ani dɔɔni de la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni ye chrétien fagali ye o ko bɛ ka caya kosɛbɛ Nigeria jamana kɔnɔna na o ko hukumu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna la États-Unis jamana ɲɛmaa ni o ye Donald Trump ale bɛ bɔ ni ka menace yɛrɛ kɔni kɛ Nigeria yɛrɛ kɔni ma ka bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko Nigeria autorité maaw ma fɛɛrɛba dɔw yɛrɛ kɔni latigɛ walasa min yɛrɛ kɔni ye chrétien fagali ni jamana kofɔlen kɔni na dankari o la ko min yɛrɛ kɔni États-Unis k'ale bɛ a ka kɛlɛkɛcɛw yɛrɛ kɔni wuli ni kɛlɛkɛminɛn girinmanbaw ye walasa ka se ka taa ni maa ninnu yɛrɛ kɔni faga minnu ka baara yɛrɛ de kɔni bɛnnen don chrétien fagali ma Nigeria jamana kɔnɔna na Jumadon octobre kalo tile 31 san 2025 Sénégal jamana kɔnɔdenw bɔra i n'a fɔ ko kɔnɔkulu ni ka wulikajɔba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Sénégal faaba la ni o ye Dakar yɛrɛ kɔni hayala k'a fɔ ko ni wulikajɔba min yɛrɛ kɔni kɛra Sénégal jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni fɛ ko wulikajɔ yɛrɛ kɔni weleweleli yɛrɛ kɔni kɛra Sénégal opposition parti caman yɛrɛ de kɔni fɛ ni olu y'a yira k'a fɔ ko Sénégal jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka bɔ ni ka dénonceli kɛ k'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko Sénégal ka gɛlɛn kosɛbɛ min ye courant ye k'o ka gɛlɛn dumuni fɛn bɛɛ yɛrɛ kɔni ko ka gɛlɛn Sénégal jamana kɔnɔna na k'a ni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ fanga la Sénégal jamana kɔnɔna na u ye maa dɔw yɛrɛ kɔni minɛ ni ka olu datugu ka sɔrɔ ko ni ju tɛ o datuguliw yɛrɛ kɔnɔna na ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na Kunu tɛnɛ novembre kalo tile 3 san 2025 an ka Mali état-major général des armées ale bɛ bɔ ne ka communiqué min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na état-major bɛ laseli yɛrɛ kɔni kɛ kan ka Mali fintigilakaw ye opération ba dɔ kɛ opération min yɛrɛ kɔni kɛra sebayaba ye u bolo état-major général des armées ka kɔrɔfɔla communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko ɲani opération in ka kɛ o y'a sɔrɔ min ye an ka Mali fintigilakaw olu kɔni ye kunnafoniya sɔrɔ kunnafoniya min y'a yir'u la k'a fɔ ko min ye banbaci walimaw ye k'u dagasigiyɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔni bɛ Buguni région kɔnɔna na o kunnafoniya yɛrɛ de kɔni kɔfɛ an ka Mali fintigilakaw ye ni opération belebeleba in yɛrɛ kɔni labɛn ni région in kɔnɔna na ko kare don novembre kalo tile 2 san 2025 min an ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw olu kɔni kun bɛ jamana lakɔlɔsili baaraw la ka olu to jamana lakɔlɔsili baaraw yɛrɛ kɔnɔna na u taara bɔ a kalama k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni banbaci walimaw dagasigiyɔrɔ dɔ ye k'o kɔni bɛ Sirakɔrɔ ouest yan fanfɛla la ni nin yɔrɔ kofɔlen bɛ Kɔlɔnjɛba cercle kɔnɔna na n'a bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Buguni région de kɔnɔna la état-major ka communiqué yɛrɛ
kon kona na haba ira ka fo ko mi yɛrɛ kɔni renseignement yɛrɛ kɔni ko kɛra babaci walima ninnu dagasigiyɔrɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o renseignement minnu yɛrɛ kɔni kɛra o jaabiw de bɔra o jaabiw de y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni babaci walima o kɔni k'u bɛ taa u dagasigi nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na walasa ka se ka plan jugubaw bɔ ka binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin an ka jamana citernenw yɛrɛ kɔni ma min dun kɔni ye binkani wale kɛlen ni ka ɲɛsin jamana ka camion citerne convoi nin yɛrɛ kɔni ma o ye menace ba yɛrɛ de kɔni an ka jamana ka carburant donni ko ma jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na o yɛrɛ de kɔni kɛlen min an ka Mali fintigilakaw olu ye opération belebeleba dɔ yɛrɛ kɔni labɛn walasa ka cɛnni don bamaci walima ninnu dagasigiyɔrɔ in na wali min bɛ kɛ sababu ye n'u tɛ se ka plan foyi bɔ bilen k'a fɔ k'u bɛ cɛnni yɛrɛ kɔni don an ka jamana ka citerne convoi ninnu na siraw sanfɛ ko opération yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an ka Mali fintigilakaw ka vecteur aérien olu de fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ kɔni taara yɔrɔ in na ka farapu gɛrɛmanba kɛ ni ka ɲɛsin dagasigiyɔrɔ in ma wali min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka cɛnni don a kɔnɔna la ko farapu yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka bamaci wale maa caman bɔnɛ ani na min yɛrɛ kɔni ye dagasigiyɔrɔ in kɔnɔna la minɛn minnu tun bɛ bamaci wale maa ninnu bolo cɛnni don la o minɛn ninnu bɛɛ lajɛlen na ko farapu yɛrɛ kɔni kɔfɛ an ka Mali fintigilaka minnu bɛ kɛlɛ kɛ duguma yɛrɛ kɔni olu taara u jɔ yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni na walasa ka se ka sɛgɛsɛgɛli baaraw kɛ o yɔrɔ yɛrɛ kɔnɔ sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni kɔfɛ fintigilakaw yɛrɛ ratissage ba dɔ daminɛ ni yɔrɔ kofɔlen in na walasa min yɛrɛ kɔni bamaci walima o ni minnu sera ka u yɛrɛ boli ka bɔ nin ko in na ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka olu bɔnɛ o ni na teliya la opération yɛrɛ kɔni kuncɛlen a yirala k'a fɔ ko bilan girimanba yɛrɛ de kɔni bɔra a la wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni bɛɛ lajɛlen y'a faamu k'a fɔ ko min ye an ka Mali fintigilakaw ye ko ni opération yɛrɛ kɔni kɛra sebayaba ye o bolo ko bamaci wale maa 10 ani kɔ bɔyan kɔ k'olu yɛrɛ de kɔni bɔnɛna hunne na bakurubaya la ni opération in senfɛ ko moto kɛlɛkɛminɛnw fo ka taa se matériel de communication yɛrɛ kɔni ma ko min ye an ka Mali fintigilakaw sera ka o bolo da ni fɛn nin fɛnɛ ka opération in senfɛ ko bamaci wale maa ninnu ka kɛlɛkɛminɛn caman yɛrɛ kɔni jenina ni k'a bɛɛ lajɛlen kɛ charbon mugu ye k'o dabɔ farapu yɛrɛ kɔni fariya kojugu la ni dagasigiyɔrɔ kofɔlen in na min état-major général des armées yɛrɛ kɔni ale ka communiqué in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ k'an ka Mali fintigilaka minnu yɛrɛ kɔni sen donna nin na ni o ye sanfɛ kɛlɛkɛlaw ale ni duguma kɛlɛkɛlaw yɛrɛ kɔni k'a bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin u ma u ka cɛsiri ye hali ni u ka baara kɛ ko ɲuman na ni opération in yɛrɛ kɔni senfɛ ka d'a kan ko yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ni opération in kɛra sebayaba ye u bolo état-major y'a yira k'a fɔ communiqué in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni kelen ni ka jaabi teliman kɛ ka ɲɛsin bamaci wale maa ninnu ka dagasigiyɔrɔ in yɛrɛ kɔni k'u ma ko yɛrɛ kɔni kɛra ko ɲumanba ye ka d'a kan a kɛra sababu ye ni bamaci wale maaw kun kɛnbɛ ni ka plan dɔw yɛrɛ kɔni sigi k'u bɛna binkani wale kɛ ka ɲɛsin an ka citerne convoi yɛrɛ kɔni ma ko o plan min kun sigimɛ bamaci wale maa ninnu yɛrɛ kɔni fɛ k'an ka Mali fintigilakaw ka teliya ni opération kɔnɔna na o kɛra sababu ye ni ka u bali u ka wale jugu ninnu na communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a yiralen don k'a fɔ ko sebaya sɔrɔlen ni opération yɛrɛ kɔni na ko siga foyi yɛrɛ kɔni t'a la o bɛ kɛ sababu ye ni min ye jamana ka carburant lakanani baara ye ka don n'a ye jamana kɔnɔna na ko bɛ kɛ sababu ye ni nɔba bɛ ye o ko in na ka d'a kan a bɛ kɛ sababu ye ni caman yɛrɛ kɔni bɛ bɔ binkani wale ninnu na ko opération yɛrɛ kɔni b'a yira k'a fɔ ko min ye an ka Mali fintigilakaw ye k'a capacité yɛrɛ kɔni bɛ u la ka bamaci wale maaw yɛrɛ kɔni ka ko kɛtaw don kabini u m'a kɛ ko wa a b'a yira fɛnɛ k'a fɔ k'a capacité bɛ an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni na ka menaces bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni neutraliser cogo min u kana na cɛnni don jamana ka infrastructure la wale min yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ni ka jamana kɔnɔdenw n'u bololafɛnw ka lakana sabati jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na état-major ale bɛ sinsin a kan ko kura ye ko min ye an ka Mali fintigilakaw ye k'u cɛsirilen don an ka jamana sirabaw yɛrɛ kɔni lakanani baaraw la hali ni jamana kɔnɔdenw n'u bololafɛnw ka lakana ale n'u ka taa ni ka segin région yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ka se ka o ko in yɛrɛ kɔni sabati sanga ani wagati wale min yɛrɛ kɔni bɛ kɛ lafiya ye jamana kɔnɔdenw ma jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na juma tɛmɛnen octobre kalo tile 31 san 2025 ko binkani wale yɛrɛ kɔni kɛra ne ka ɲɛsin car dɔ yɛrɛ kɔni ma an ka Mali route nationale 7 yɛrɛ kɔni kan ni nin yɔrɔ kofɔlen ye sira ye min bɛ Keleya ale ni Suluba localité ni ɲɔgɔn cɛla la témoins yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni olu ye maaw ye binkani wale yɛrɛ kɔni kɛra minnu yɛrɛ kɔni ɲɛna olu ka kɔrɔfɔla ni attaque yɛrɛ kɔni ko la o y'a yira k'a fɔ ko cɛ 7 ni maramafɛn girinmanbaw tun bɛ olu de bolo ko olu yɛrɛ de kɔni taara nin binkani wale kɛ ne ka ɲɛsin carré ma ko cɛ 7 nin yɛrɛ kɔni na cɛ 2 olu kɔni ye chauffeur kɛ yɛrɛ kɔni wajibiya ka carré kofɔlen yɛrɛ kɔni jɔ wagati min cɛ 2 nin yɛrɛ kɔni bɛ ka chauffeur kɛ wajibiya ni ka mobile yɛrɛ kɔni jɔ o y'a sɔrɔ maa maramafɛntigi tɔ nin yɛrɛ kɔni olu kun kɛmɛ ni ka carré kofɔlen yɛrɛ kɔni lakori ko maa minnu ye ni binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin carré ma nin yɛrɛ kɔni ma k'u y'u ka baara in yɛrɛ kɔni a bɛ n'a fɔ a kun labɛnnen don ko kabini carré kofɔlen yɛrɛ kɔni jɔra maa minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ carré in kɔnɔna na maa maramafɛntigiw ye olu wajibiya k'u bɛɛ lajɛlen ka u da u disi kan dugumana na
la walasa ka se ka passager yɛrɛ kɔni wajibiya ka u da dugumana yɛrɛ kɔni na u ye marifa dɔw ci sanfɛla yɛrɛ kɔni na walasa ka maa ninnu jatigɛ kosɛbɛ ko kɔni kelen ni ka passager wajibiya ka u da dugumana yɛrɛ kɔni na u donna kari kofɔlen kɔni na ni ka passager ka minɛnw bɛɛ lajɛlen woloma minɛn woloma ninnu yɛrɛ de kɔni kɔfɛ fɛn nafama fɛn fɛn kun bɛ passager ninnu bolo ni o y'u ka telefɔniw wariw fo ka taa se masiriw yɛrɛ kɔni ma u ye nin bɛɛ lajɛlen minɛ passager la ni ka taa n'a ye yɔrɔ la yɔrɔ min ma lakodɔn an bɛ wagati min na i n'a fɔ o bɛ komi maramafɛntigi nin yɛrɛ kɔni tilalen u ka warijugu nin yɛrɛ kɔni na u bolila ni ka u kunda yɔrɔ kan yɔrɔ min yɛrɛ kɔni bɛ taa Suluba localité de la sos localiw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'u bɛ ka bisigiya k'a fɔ ko ni maramafɛntigi kelen nin yɛrɛ de kɔni olu fɛnɛ taara binkani wale kɛ ne ka ɲɛsin mobilitigiw ni mototigi dɔw fɛnɛ ma ko ni maa nin yɛrɛ kɔni ka ni binkani wale in kɔnɔna na maa si ma bɔnɛ ani na wa maa si ma jogin nka passager nin yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ k'alisa an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu kɔni sirannen don wa u jatigɛlen don kosɛbɛ ka d'a kan ko binkani wale in yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka olu dabaliya ban kosɛbɛ ka sanga ni nin wale jugu in yɛrɛ kɔni kɛlen ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka voyage kɛ kariw yɛrɛ kɔni ma min yɛrɛ kɔni an ka Mali autorité locale fo ka taa se lakana tigilamɔgɔw yɛrɛ kɔni ma k'a laɲininen don u fɛ u ka taa nin siraba nin yɛrɛ kɔni kan walasa ka se ka siraba nin lakana sabati kosɛbɛ walasa voyage kɛla nin yɛrɛ kɔni olu ka lakana ka se ka sabati sanga ani wagati n'u bɛ bɔ ka t'u ka voyage yɛrɛ kɔni na ko weekend tɛmɛnen yɛrɛ kɔni opération ba dɔ kɛra an ka Bamakɔ kɔnɔna na opération min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni maa minnu yɛrɛ kɔni minɛla u ka ca ni maa 30 ye ni opération yɛrɛ kɔni kɛra ne ka ɲɛsin réseau ba dɔw yɛrɛ de kɔni ma minnu ka baara kun bɛnnen don carburant détourneli yɛrɛ de kɔni na an ka jamana kɔnɔna na ko bisigiya bɛ ka kɛ maa minnu yɛrɛ kɔni na k'a fɔ ko olu yɛrɛ de kɔni ka baara ye carburant détourneli ye Bamakɔ kɔnɔna na yɛrɛ kɔni ko maa ninnu yɛrɛ kɔni na station gérant pompisiw fo ka taa se citernes yɛrɛ kɔni ma k'olu caman yɛrɛ de kɔni b'a la ko wa an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni maa ninnu caman minɛ bɛ an ka Mali autorités fɛ ko ɲani ni maa nin yɛrɛ kɔni ka kɛ o y'a sɔrɔ an ka jamana commissariat caman yɛrɛ de kɔni ye sɛgɛsɛgɛli baara dɔw daminɛ an ka Bamakɔ quartier caman kɔnɔna na source policière dɔw ka kɔrɔfɔ la ko ɲani bolo ka se ka da ni maa nin yɛrɛ kɔni kan o y'a sɔrɔ an ka Bamakɔ kɔnɔna na commissariat caman yɛrɛ de kɔni u bolo di ɲɔgɔn ma ka nin sɛgɛsɛgɛli baara nin yɛrɛ kɔni kɛ commissariat maa minnu yɛrɛ kɔni u bolo di ɲɔgɔn ma ni opération ba in kɔnɔna na olu ye Sulemanibugu commissariat maaw Tabakɔrɔ commissariat maaw Misabugu Sogonikɔ fo ka taa se Kalabankɔrɔ yɛrɛ kɔni ma ko nin commissariat maa nin yɛrɛ de kɔni u bolo di ɲɔgɔn ma ka nin sɛgɛsɛgɛli baara nin yɛrɛ kɔni kɛ an ka Bamakɔ quartier caman kɔnɔna na ko kari tɛmɛnen novembre kalo tile 2 san 2025 an ka Bamakɔ police directeur général ale kɔni taara sena yala yɛrɛ kɔni kɛ commissariat nin yɛrɛ kɔni na sena yala min yɛrɛ kɔni senfɛ a taara ye k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni commissariat maa ninnu ye k'u ye sɛgɛsɛgɛli baara mun yɛrɛ kɔni kɛ k'u ye jaabi ɲumanba sɔrɔ a la wa ye commissariat ninnu bɛɛ lajɛlen ka équipe fo kosɛbɛ u ka nin baara kɛ ko ɲuman in na ko an ka Bamakɔ quartier caman yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ye an ka commissariat maa ninnu ye u sera ka u bolo da carburant caman yɛrɛ kɔni kan minnu kun détournelen yɛrɛ kɔni kun don ne ka bɔ citerne ninnu kɔnɔna na ni o carburant kofɔlen nin yɛrɛ kɔni kun bɛna na ta ni ka taa feere yɛrɛ de kɔni sɔngɔ baden na an ka jamana kɔnɔna na ni saisie ba min yɛrɛ kɔni kɛra commissariat maa nin yɛrɛ kɔni fɛ o ye ɲɛtagaba yɛrɛ kɔni an ka Mali lakana tigilamɔgɔw yɛrɛ kɔni ka cɛsiri baaraw la walasa min yɛrɛ kɔni carburant détournelen ka dankari o ko la ni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi carburant détournelen o kɔni bɛ ka kɛ sababu ye ni carburant ale kɔni tɛ ka ye kosɛbɛ jamana kɔnɔna na ale ni carburant détourné baga nin yɛrɛ kɔni bɛ ka carburant yɛrɛ kɔni feere sɔngɔba la an ka jamana kɔnɔna na jaabi fɔlɔ minnu yɛrɛ kɔni sɔrɔla sɛgɛsɛgɛli baara in yɛrɛ kɔni na o jaabiw y'a yira k'a fɔ ko ni maa nin yɛrɛ kɔni ka réseau kun labɛnnen don labɛn kocogo ɲuman na ko wa réseau in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na maa caman de bɛ yen nɔ minnu sɛmɛ don carburant diliko la an ka jamana kɔnɔna na ko ɲani camion citerne bolila nin yɛrɛ kɔni ka taa ni citerne nin yɛrɛ kɔni walasa ka se ka taa a carburant yɛrɛ kɔni bɔ ko min yɛrɛ kɔni camion citerne bolila nin yɛrɛ kɔni u bɛ carburant min yɛrɛ kɔni bɛ citerne kɔnɔna na u bɛ hakɛya dɔ bɔ o la ni k'o bɛɛ lajɛlen détourné ko camion citerne bolila nin yɛrɛ kɔni bɛ nin yurugu baara min yɛrɛ kɔni kɛ u dɛmɛnen don station gérant dɔw fɛ ale ni pompiste dɔw ko olu bɛɛ lajɛlen de ye camion citerne bolila nin yɛrɛ kɔni ka complice ye u ka nin carburant détourneli baara in na ko ni camion citerne bolila ninnu ni u ka complice yɛrɛ kɔni ye gérant dɔw ale ni pompiste dɔw yɛrɛ kɔni n'u ye nin carburant kofɔlen yɛrɛ kɔni détourné u bɛ segin ni ka carburant yɛrɛ kɔni feere jamana kɔnɔden dɔw ma walima feerekɛla dɔw yɛrɛ kɔni ma minnu ka baara yɛrɛ kɔni bɛnnen don carburant détourneli feereli ma an ka jamana kɔnɔna na ni wagati ninnu na commissaire dɔw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ni opération yɛrɛ kɔni kɔfɛ k'u y'u bolo da maa min yɛrɛ kɔni ka nin walejuguko yɛrɛ kɔni na k'o tila bɛɛ gérant pompisiw ale ni camion citerne bolilaw de ye ko wa ni maa nin yɛrɛ kɔni na dɔw
dɔw bɛ nin baara kunta in yɛrɛ kɔnɔna a bɛ kalo caman bɔ ni maa minɛba nin yɛrɛ kɔni bɛ kɛ wagati dɔ la o y'a sɔrɔ an ka Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna min ye tajimafɛnko gɛlɛya o kɔni bɛ yen kosɛbɛ wa tajimafɛnko gɛlɛya yɛrɛ kɔni bɛ an ka Bamakɔ ale ni Mali région caman yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni y'a dɔgɔkun caman yɛrɛ kɔni station caman yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ min yɛrɛ kɔni olu ka carburant o kɔni bɛ ban u bolo wali min yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ sababu ni station yɛrɛ kɔnɔna rang bɛ ka caya yen kosɛbɛ carburant sɔngɔ dɔw yɛrɛ kɔni farala o kan kosɛbɛ ha yurugulikɛla ninnu bolo wa foroba bolimafɛnw olu yɛrɛ kɔni ka baaraw yɛrɛ kɔni caman sumayalen don an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi wa an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni bɛ ka bisigiya k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko carburant ko gɛlɛya min yɛrɛ kɔni bɛ an ka jamana kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni carburant détourné ko nɔba yɛrɛ kɔni bɛ nin ko in fɛnɛ na walasa ka dankari o ko in yɛrɛ kɔnɔna na an ka ministre de la sécurité et de la protection civile ni o ye général Daoud Ali Mohamedine yɛrɛ kɔni ale ye ordre yɛrɛ kɔni di ko ka sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni caya kosɛbɛ an ka jamana sirabaw yɛrɛ kɔni kan ko ni carburant yɛrɛ kɔnɔna na u bɛ taa mara yɔrɔ minnu yɛrɛ kɔnɔna na ko ka sɛgɛsɛgɛli baaraw caya kosɛbɛ ale ni station kɔnɔnaw yɛrɛ kɔnɔna ministre de la sécurité et de la protection civile ale kɔni bɛ ordre yɛrɛ kɔni di ko ka sɛgɛsɛgɛli baaraw caya ni yɔrɔ ninnu na kosɛbɛ walasa ka se ka dan yɛrɛ kɔni kari carburant détourné la an ka jamana kɔnɔna na ka sanga ni situation yɛrɛ kɔni gɛlɛya kojugu ye an ka jamana kɔnɔna na min ye conseil national de transition ni o ye CNT o président ni o ye général Malik Diaw yɛrɛ kɔni ye ale bɛ wuli mada kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni ma k'a yir'u la k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko kow ka gɛlɛn jamana kɔnɔna na kosɛbɛ an ka conseil national de transition maaw yɛrɛ kɔni ka octobre kalo session plénière filanan yɛrɛ kɔni senfɛ CNT président ni o ye général Malik Diaw ye ale bɛ wuli mada kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni ma k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'u ye mesure minnu yɛrɛ kɔni sigi sen kan walasa ka se ka basigi yɛrɛ kɔni don carburant ko in yɛrɛ kɔni na k'a b'a laɲini autorité fɛ u ka dɔ fara o ko kan halisa général Malik Diaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko an ka gouvernement maaw yɛrɛ kɔni u kan ka sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni boli kosɛbɛ an ka jamana pétrole secteur kan min ye carburant détourné yɛrɛ kɔni ka o kɛlɛ kosɛbɛ walasa ka dankari o la ale ni ka fɛɛrɛ latigɛ min yɛrɛ kɔni tajimafɛn o ka sɔrɔ jamana fantan a naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko ni maa 30 ani kɔ min yɛrɛ kɔni na an ka commissariat man yɛrɛ kɔni fɛ ko sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni bɛ sen na u ka ko ɲɛ yɛrɛ kɔni kan ko nka u minɛlen yɛrɛ kɔni don wa don n'a nataw la ni maa ni yɛrɛ kɔni bɛ taa jaabi kɛ an ka kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni ɲɛma u ka walejugu in na juma tɛmɛnen octobre kalo tile 31 san 2025 Buguni office central des stupéfiants ni cakɛda ye an ka Mali jamana kɔnɔna min ka baara bɛnnen don ɲɛnaminimafɛnw don ni kɛlɛli ma ni ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna a la k'a fɔ k'olu kɔni opération ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Buguni région kɔnɔna na don kofɔlen na opération min yɛrɛ kɔni kun cɛla ni u bolo dalen ye ɲɛnaminimafɛn caman yɛrɛ kɔni kan ni région kofɔlen in kɔnɔna na kɔɲa ni Buguni OCS mɔgɔw yɛrɛ kɔni ka ni opération yɛrɛ kɔni kɛ o y'a sɔrɔ dɔw yɛrɛ de kɔni a renseignement dɔw yɛrɛ kɔni di u ma ni koɲɛ yɛrɛ kɔni ka wɛrɛ de kɔni kɔfɛ OCS mɔgɔw yɛrɛ kɔni sin ka ni opération ba in yɛrɛ kɔni labɛn Danseni Kone ni ale ye commissaire principal de policier k'ale équipe dɔ yɛrɛ kɔni ɲɛmɔgɔ équipe min yɛrɛ kɔni kun ka baara bɛnnen don lakɔlɔsili baara dɔ yɛrɛ kɔni ma lakɔlɔsili min yɛrɛ kɔni kun bɛ ka ɲɛsin maa dɔ yɛrɛ de kɔni ma o bisigan bɛ maa min na kosɛbɛ ko ani maa yɛrɛ kɔni ka lakɔlɔsili baaraw yɛrɛ kɔni kɛra contrôle dɔ yɛrɛ de kɔni senfɛ contrôle min kɛra Buguni poste de contrôle PK yɛrɛ kɔni yɔrɔ la ko OCS maaw yɛrɛ kɔni kun bɛ ka ni maa kofɔli min yɛrɛ kɔni lakɔlɔsi ko yɛrɛ kɔni kɔfɛ o ye ni maa kofɔli ka sagi yɛrɛ kɔni minɛ ni k'a kɔnɔna lajɛ wolomali min yɛrɛ kɔni kɛra sababu n'u taara bɔ ɲɛnaminimafɛn dɔ ni ale tɔgɔ ye kusi yɛrɛ kɔni u taara bɔ ale biriki 5 yɛrɛ kɔni kan ni nin giriya yɛrɛ kɔni bɛ taa fo kilogramme 4 ale nin dɔɔnin de la ko sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni kɔfɛ ni u taara bɔ ni ɲɛnaminimafɛn baden yɛrɛ kɔni kan ni maa kofɔli ka sagi yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko o kɔfɛ min yɛrɛ kɔni OCS ma o dɔ fara sɛgɛsɛgɛli baaraw kan o fɛnɛ y'a yir'u la k'a fɔ ko ni maa kofɔli yɛrɛ kɔni sen don bɛ réseau dɔ la réseau min yɛrɛ kɔni ka bon kosɛbɛ wa réseau man ka baara de ni ɲɛnaminimafɛn nin yɛrɛ kɔni donni an ka jamana kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko bisiga bɛ ka kɛ k'a fɔ ko ni maa in yɛrɛ kɔni sen don bɛ réseau wɛrɛ la minnu fɛnɛ b'u ka walejugu yɛrɛ kɔni kɛ région wɛrɛw kɔnɔna na min tɛ Buguni ta yɛrɛ kɔni wɛrɛ de kɔni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi OCS ma olu bɛ ka continuer sɛgɛsɛgɛli baaraw fɛ nin ko ɲɛ yɛrɛ kɔni kan walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ ka ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni kan réseau bɛɛ lajɛlen de cilen ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na ni saisiba min yɛrɛ kɔni kɛra Buguni OCS ma yɛrɛ kɔni fɛ o b'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni Buguni OCS cɛdenw yɛrɛ kɔni k'u ka jateminɛw ka ca kosɛbɛ wa bɛ s'u ka baara la wale min fɛnɛ b'a yira k'a fɔ ko Buguni OCS ma cɛsirilen don kosɛbɛ ɲɛnaminimafɛn yɛrɛ kɔni donni kɛlɛli la ni ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko bolodara ni maa min yɛrɛ kɔni kan k'a fɔ ko ale bɛ minɛ wagati min ɲɛnaminimafɛn kun bɛ ale yɛrɛ kɔni bolo ko a kɔni bɛ OCS ma yɛrɛ kɔni ka bolo yɛrɛ kɔni kan ko wa sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni bɛ sen na ko kura ye sisan an bɛ tɛmɛ an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa États-Unis jamana kɔnɔna na
Sibiri tɛmɛnen novembre kalo tile fɔlɔ san 2025 Donald Trump ni ale de États-Unis jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ale bɛ cikan dɔ yɛrɛ kɔni sɛbɛnni k'a bila a ka bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ kɔni kan cikan min yɛrɛ kɔni kɔnɔna min ye Donald Trump ale kɔni bɛ ka Nigeria de menacer kosɛbɛ Donald Trump yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko ni Nigeria gouvernement maaw yɛrɛ kɔni continuera ni ka chrétiens yɛrɛ kɔni fagatɔ u ka jamana kɔnɔna na ka sɔrɔ koba yɛrɛ kɔni ti bɔ a la ko États-Unis bɛ dɛmɛ fɛn fɛn kɛ ni ka ɲɛsin Nigeria yɛrɛ kɔni ma ko États-Unis bɛ dankari o dɛmɛ ninnu na ko wa n'a sera yɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔni ma min ye États-Unis ale bɛ a ka finitigilakaw yɛrɛ kɔni wuli ni ka taa Nigeria jamana kɔnɔna na a b'a ka finitigi minnu yɛrɛ kɔni wuli olu bɛ taa ni kɛlɛkɛminɛn girimanbaw yɛrɛ de kɔni walasa banbaci wale maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ Nigeria jamana kɔnɔna na ni olu kɔni ye silamɛw ye k'olu de bɛ ka nin walejugu in kɛ ka ɲɛsin chrétiens yɛrɛ kɔni ma ko min ye États-Unis a bɛ se k'a ka kɛlɛkɛcɛw yɛrɛ kɔni wuli ni marimafɛn girimanw ye ka taa ni maa ninnu bɛɛ lajɛlen faga fo Nigeria jamana kɔnɔna na wa Donald Trump a ka menace yɛrɛ kɔni ma dan nin dɔrɔn yɛrɛ kɔni ma a y'a yira k'a fɔ a ka message yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'a b'a wajibiya Nigeria ka guerre ko ministre yɛrɛ kɔni ka hakili pɛrɛn opération ba dɔw yɛrɛ kɔni kɛla wagati nataw la message yɛrɛ kɔni kɔnɔna a bɛ kangari gɛlɛman ba yɛrɛ kɔni da Nigeria maaw yɛrɛ kɔni kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min dagaji Nigeria gouvernement maaw la o de y'u ka bɔ ni ka fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni kɛ walasa ka se ka dankari chrétiens fagali la u ka jamana kɔnɔna na ko ɲɛ tɛ États-Unis bɛ dɛmɛ fɛn fɛn don Nigeria a bɛ dankari o la wa a b'a ka kɛlɛkɛcɛw yɛrɛ kɔni wuli ni ka taa ni marifaw ye Nigeria jamana kɔnɔna na walasa ka se ka taa ni banbaci wale silamɛ nin bɛɛ lajɛlen faga ka bɔ yen yani Donald Trump ka nin menace yɛrɛ kɔni kɛ ne ka ɲɛsin Nigeria yɛrɛ kɔni ma o y'a sɔrɔ min yɛrɛ kɔni États-Unis maaw ye u ye Nigeria yɛrɛ kɔni fara jamana wulisi yɛrɛ kɔni kan jamana minnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni ye diinɛ ko ye k'i b'i ka diinɛ yɛrɛ kɔni sugandi lafiya kɔnɔna na o ka gɛlɛn kosɛbɛ États-Unis maaw ye Nigeria fara o jamanaw kan wa États-Unis maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko chrétien yɛrɛ kɔni Nigeria jamana kɔnɔna na ko ka gɛlɛn kosɛbɛ ka d'a kan dɔw yɛrɛ kɔni bɛ fɛ ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka ni maa ninnu si latunu ka bɔ jamana in kɔnɔna na Donald Trump ka kɔrɔfɔla ko chrétien baden minnu yɛrɛ kɔni bɛ ka faga Nigeria yɛrɛ kɔni jamana kɔnɔna na ko silamɛ dɔw yɛrɛ de kɔni bɛ ka o ko in kɛ ko ni chrétien walima diinɛ wɛrɛ maaw yɛrɛ kɔni olu bɛ ka faga tantɔ kosɛbɛ jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na i n'a fɔ o bɛ ka kɛ cogo min an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Nigeria jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko ni o yɛrɛ kɔni kɛra a ka kan o jamana yɛrɛ kɔni ka ko dɔ yɛrɛ kɔni kɛ walasa ka se ka dankari o ko in na fami yɛrɛ kɔni Donald Trump a y'a yira k'a fɔ ko chrétien baden minnu yɛrɛ kɔni bɛ ka faga Nigeria yɛrɛ kɔni jamana kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni ye silamɛ dɔw ye k'olu de bɛ ka o ko in kɛ an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Donald Trump ale kɔni ye sira yɛrɛ kɔni da Nigeria kɔrɔ ka ban a y'a yir'u la k'a fɔ k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ min yɛrɛ kɔni ye chrétiens fagali u ka jamana kɔnɔna na u ko kɔni kana na to ka bila ten tɔ ko ɲɛ tɛ min yɛrɛ kɔni olu États-Unis u bɛ dɛmɛ fɛn fɛn don ni ka ɲɛsin Nigeria ma u bɛ dankari o dɛmɛ in na wa ni ko yɛrɛ kɔni taara ka se degré dɔ yɛrɛ kɔni ma États-Unis ale b'a ka kɛlɛkɛcɛw yɛrɛ kɔni wuli ni marimafɛn girimanw ye ka taa Nigeria jamana kɔnɔna na walasa ka se ka taa ni banbaci wale silamɛ nin bɛɛ lajɛlen si latunu ni ka bɔ Nigeria jamana kɔnɔna na ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya kanni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wali kɔfɛ an b'a fɔ a ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma